u fɔlɔla ka t'i kɔrɔ yan ka kankɔnana ka interdit Mali sɔrɔsiw la k'olu kana don Kati ka commencer u bɛ bɔ ni mitrailleuse ye u bɛ kuranpoteau u bɛ mugu ci o la u bɛ kolankolonw kɛ dugu kɔnɔ ka mɔgɔw wuli ko suganti ka don jamana kɔnɔ n'u y'a don dugu min ni sɔrɔsikɔrɔ caman bɛ yen i ko Buguni ninnu ani Bayɛgɛrɛw u bɛ taa k'u bɛ taa sinimanw bɔ ancien combattants ye yalasa k'u hakili la sɔmi k'a fɔ ko an bɛ sira min kan Faransi denw na sira tɛ ancien combattants u k'a janto k'a fɔ min bɛ tun ka kɛ ko cɛman ye u ye ko sugu bɛɛ kɛ k'u lɔsɔla sa k'u sen nasɔnya a baara fɛ u ye janvier k'a la ka février k'a la mars avril fo le 5 septembre n'u u jɛna n'a ye sa n'u taara ni kulu damadɔ ye u bɛ segin ka na u bɛ na char 2 ta n'u seginna ka na u bɛ taa ni camion 3 ye n'u seginna ka na u tora u taa ka segin n'u minɛ cɛ dɔgɔdɔgɔnin de la a bɛ komi n'i ye muso min furu sa n'a t'a fɛ ka taa 5 septembre sa a tɔni min tora an y'olu dalajɛ an n'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ kan min ma sisan ko kandi génie u dalajɛra yen de kandi génie kɔnɔ ka taa ko dɔ kɛ mun ko Faransi drapeau o yɛlɛnnen tun bɛ poto dɔ la ka Faransi sɔrɔsiw olu ko aligné fankelen fɛ Mali sɔrɔsiw u ko aligné fan dɔ fɛ k'i ɲɛsin ɲɔgɔn ma drapeau b'u cɛ ma Faransi drapeau k'o sama k'o lajigin ka bɔ poto la ka tila ka Mali drapeau k'o siri o poto kelen la k'o layɛlɛ o ko fila kɛtɔ Faransi drapeau jigitɔ Mali sɔrɔsiw ani Faransi sɔrɔsiw olu ye garde-à-vous kɛ k'o fo mais Mali drapeau yɛlɛntɔ k'u ka garde-à-vous kura kɛ pour que Mali drapeau ka yɛlɛ Faransɛw ɲɛna a bɛ yɛlɛ poto la Faransi drapeau jiginna ka bɔ poto min yɛrɛ jaati la ka Mali drapeau yɛlɛ o nɔ na o kɛtɔ Faransi sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen général a bolo tora a tama na a bɛ yɛrɛyɛrɛ kirikiri a laban na a ɲɛji jiginna k'a faamuya k'a fɔ bi kɔni de sera Faransi drapeau jiginna ka bɔ Mali kɔnɔ o de bannen ye sa fo ka diɲɛ kɛ fɛn min ye o tɛ kɛ tugun Faransi drapeau tɛ yɛlɛ ni dugukolo kɔ kan tugun bon o bɛɛ de kɛlen kɔfɛ an ye ka sɔrɔsiw labɛn ka kanw sigi ka yɔrɔw jɔ ka mɔgɔw kalan ka mɔgɔw k'u sɔn baarakɛminɛw na a sɔnni kɛra cogo di a waati la caman t'a kalama Faransi tun hakili la i komi olu de tun y'an mara u ma maramafɛn to an bolo lakolon don u bɛna ko dɔ k'an na Ɲinan Sumare ani Usumani Ba ani Lazare Kulubali Ala ka hinɛ u saba bɛɛ la olu de bilala ka taa Moscou ko ka taa maramafɛn ɲini joona yalasa ka na an ka sɔrɔsiw ka u bolo don fɛn na min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana lakana u taalen Moscou Usumani Ba o sera Moscou faamaw ma politique sera la Lazare Kulubali o tun ye syndicaliste o sera Moscou baarakɛlaw ma Ɲinan Sumare o sera Maréchal Zhukov ma Maréchal Zhukov tun ye cɛ ye ale de tun ye deuxième guerre mondiale u ka généraliste min ye combat la l'homme le plus décoré du monde donc ale de ko an ka jamana bɛ cogo min a ko Général Sumare ma i kalanna Faransi sɔrɔsiya kɛcogo la mais i k'a dɔn la France n'a jamais gagné une guerre donc ne bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ f'i ye i bɛna armée malienne kɛ o cogo de la section compagnie régiment i b'o effacer ka bɔ i hakili la an bɛ troupe de commando de sigi an bɛ formation de commando de kɛ o tuma na n bɛ avion chargé char tank jeep gaz mitrailleuse canon an b'o bila ka na
dans la semaine, moins de 10 jours après, armement soubet même Mali kona anga Sorachou. Donc, on est quel est ça? Au Kara Kabako et France Bolo, Kake Kabako et Hali France, la face à Baro Fenabolo. Quand ça va bouger au Sanguin en 1961, vous faites boigner de la Cana à Caprime voyage la Malikona. Défilé Karanyana, avenue de l'indépendance Kéléna, a défilé à Nyon Douara Kake Malikona. À deux, armes sont en bambou. Aya Bella défilé. Que même sont fait au bambou, Aya Bella à deux. Katla, Kamigu Blaka Pan, défilé pour nous. Amigu Bolivaga ou Tigné, Anga sur officiel ou formé en 6 mois en Union soviétique. Kassoro, en 70 ans que François Boulou, il n'y a pas eu un seul pilote militaire en 70 ans. Mais en 6 mois, à l'indépendance, il y avait des pilotes militaires. Donc, au défilé terminé, vous voyez comment mais quoi? Nous, Yamaba Ben, nous, Menemba Ben, nous, Kaboko Fen Ben, il veut nous béquer. Oui, vous comme Isranawa, Antisé Bogomakui, Ambe Mali de la Canadron. Ani, ni Mogome, ni Kobinika, Natemana, Ikamelima, ni Kanabama, Ambesekati Deme. À ce moment où nous donnons des Amake Kamola Sera. Donc, au bout de coffre, Sorachou ou Kane, gouvernement Yaïra, n'y a connu Moulbo Kakmala, à quoi parti du gouvernement, à nous peuple malien, quoi de Coco français Kabo, à ma foi Moulbo Ketaya Fode, à quoi peuple malien, parti à le gouvernement, le peuple malien, le parti et le gouvernement. Donc, au-delà, Anga armée de l'année, qu'à gendarmerie Sigui, ka police sigi ka garde républicaine sigi anya jatemina ka fo onu fele ka kan ka nyininga ube mu fe jamana kono unanya mu nye ka sin jamana ma ka sababu ke sani indépendance ka ke anye Sorachou ka jala ko foye mais gendarme ta sani indépendance ka soro gendarmerie min tumbe anga jamana kono to ke aux gendarmerie, mais Farafinke a trouvé fondement auxiliaire de gendarmerie. Ce n'est pas gendarme, auxiliaire de gendarmerie, c'est-à-dire gendarmerie de mes bras. Elle était gendarmerie, même gendarmerie demain, mais elle était gendarmerie. Autrement, le commissariat au Coron, il faut commissaire de police. Mais Farafin Nurumbe, commissariat Coron, il faut le demander. Assistants de police, ce n'étaient pas des policiers, c'était des assistants. Mais, au là, il y a Kamadon, où tu mets police là, où tu mets assistant de policiers là. Moi, que policier, il faut indépendance sur rien. Donc, au Rubé, quelle est armée, moi, ani gendarmerie, ani policier, ani garde républicaine, à faire ayalaye, aka, jamana jatemene, au jore ni jamana koro, aka fanyi. Angane mi akofo. Avec faux de mon séminaire de l'armée. Au séminaire de l'armée, armée demande liée au Ladjake. À Kera, 100 baclés, que nous connaissons, bio en 1963, le 5 octobre, pour le premier séminaire de la défense et de la sécurité de la République du Mali. À deux, nous avons un séminaire qui Sorachou ni gendarme ni police ni garde républicaine mogo keme nani ani mogo moga o de sigira ku hakil jagabo ka benkele ka ku ngania fo jamana yi 420 participants le 5 octobre 1963 ye mun fo ba kuma ko Sorachou, gendarme, police ni garde républicaine, Kouko, Ngania Minsila,
Union sɔrɔlen RDA fɛ ani Mali gouvernement fɛ o ŋaniya wulu u jɛna n'a ye u jɛna cogo min na segin tɛ kɛ jɛna min ye u jɛna n'a ye o cogo de la u jɛna n'a ye fɔ badabada segin tɛ k'a kan u ko tugun ko Mali ye socialisme min suganti u b'a la u jɛna n'a ye u tila k'a d'a kan ko u jɛna n'a ye ka baara kɛ Mali lakani sira la o sira kɔnɔna la service civique min tun da la u jɛna n'o ye brigade de vigilance min tun bɛ sen na u jɛna n'o ye milice ko u jɛna n'a ye ko brigade milice ani service ko man kan ka kɛ fɛn ye min ni armée n'o olu bɛ ɲɔgɔn sinaya u ka kan ka kɛ fɛn ye minnu ni armée b'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baara suguya kelen kɛ ka ɲɔgɔn dafa u ko mana u ka baara u b'a kuncɛ ni kan jumɛn ye u bɛ foli di parti ma ka foli di gouvernement ma ka sababu kɛ parti ni gouvernement a dara armée la u bɛ Itali k'i siɲɛ k'a fɔ fo ka taa diɲɛ kɛ fɛn min ye u ni parti bɛ baara min na n'u ma dɔ fara kan fɛn tɛ bɔ a la yalasa danaya min bɛ parti ni armée cɛ gouvernement ni armée cɛ dɔ de ka fara o kan don o don yalasa Mali sɔrɔsi bɛɛ a bɛɛ ka kɛ yɛlɛma ɲuman kɔlɔsibagaw ye yɛlɛmako ɲuman cɛfarinw ye minnu hakili dafalen don u dusukun laminen don ka sin jamana dilali ma o de y'u kalikan ye u bɛ kuma kuncɛ o kan donc o de tun ye séminaire u dontɔ ENIA la u y'u kali sɔrɔsi faamaw u lajɛra k'u ɲininka an ŋaniya ye mun ye u y'u kali tuguni ni mɔgɔ min n'i ye hɔrɔn ye i bɛ se ka o kalikan wuli wa ni mɔgɔ min n'i ye laadiri ye kuma minnu fɔra tan i bɛ se k'o contraire kɛ k'a fɔ ko e b'i fosi ka bɔ wa o de y'a to ko minnu kɛra an ka kan ka hakili jagabɔ la Modibo kɛtɔ ka san 1964 a kɛtɔ ka nin ɲɔgɔn don ka fɛti kɛ a ko an maliyɛnw an bɛ fɛti kɛ an ka armée ye i bɛ diɲɛ ye yaala jamana ka dɔgɔ ni armée ka fɛti bɛ jamana min kɔnɔ anw de b'a kɛ ka sababu kɛ ko kelen kan ko n'i y'a ye an bɛ fête de l'armée kɛ an ka armée a t'an bolo komi armée tɔw bɛ o jamana faama bolo cogo min o jamana faama armée y'u ka baarakɛminɛ de ye n'u bɛ mɔgɔw bagabaga k'i pɛpɛrɛ mɔgɔw da la k'i sigi mɔgɔw da la wali ka mɔgɔw bagabaga wali ka mɔgɔw ɲangi n'a ye ko armée b'u bolo o cogo de la an ta t'an bolo o cogo la an ka armée n'an ka population u ye kelen de ye badenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na o de y'a to an bɛ fête de l'armée kɛ an ni armée cɛ o tɛ komi tɔw ka n'u ka armée cɛ bɛ cogo min